aw ni yantuma komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ja la bi ta ye sɛ woro ye k'i ka sɛ woro jeni fo k'a ɲɛ bi ta bɛ o de kan aw bisimila. An y'an ka sɛ ko fo k'a jɛ pase an bɛ marinade ta sisan an bɛ marinade k'a la. Persil, moutarde, poivron, poivre mugu dɔɔni, kɔgɔ dɔɔni, layi dɔɔni. An mago bɛ se olu de ma i n'a fɔ marinade. An b'a k'an ka sɛ la sisan ka n'an ka sɛ ɲagami ɲɔgɔn na. An bɛ vinɛgiri dɔɔni k'an ka sɛ la sisan ka n'o ɲagami ɲɔgɔn na. Walasa diya ni timiya ka don i ka sɛ bu kɔnɔna na i bɛ furushɛti ta k'a bu sogin o la n'i y'a bila k'a to a bɛ ka sunɔgɔ diya ni timiya bɛ don a kɔnɔ. An ka sɛ marinena an b'a bila sisan a k'a lafiya n'a y'i ja i bɛ se k'a jeni a nɔgɔni fɛ n'o de ka di i ye. K'a to an ka sɛ bɛ k'a lafiya an b'an ka saribɔn mɛnɛ. Sɛ lafiyara yɛrɛ de an b'a ta sisan an b'a jeni. Sɛ bɛ dara jeninikɛla sanfɛla la i kana na tasuma caya a kɔrɔ dɛ ɲɛna a sanfɛla bɛ sisi kɔnɔna tɛ mɔ an bɛ tasuma bɛrɛbɛn a kɔrɔla la. I ka marinade buruburu tɔ min tora a yɛlɛma o yɛlɛma i fɛ i b'o dɔɔni ta i b'o jɔsi a sanfɛla la. An ka sɛ ni mɔni tɔ man ca bilen an bɛ jaba dɔ tigɛ an b'o bila a kɛrɛfɛla la o fana ka jeni k'o sisi kasa yɛlɛ a fɛ o fana bɛ kɛ a damana diya ye a la. An ka sɛ ni mɔni tɔ man ca bilen an bɛ tasuma dɔgɔya a kɔrɔ yɛrɛ yɛrɛ de sisan i bɛ tasuma mabɔ a la n'a sɔrɔ i bɛ se k'i ka sɛ ta k'a mabɔ tasuma na dɔɔni walasa a kɔnɔna ka se ka mɔ fɛrɛli ma. A bɛ komi an ka sɛ sera sisan an b'a bila a ka wusu ka n'a nɛnɛ dɛ n'i y'a nɛnɛ i b'a bɛɛ dun ta sanfɛ. An ka sɛ wusura fo k'a ɲɛ a tɔ tora an k'a dun sisan ko basa sogo ka di ni sɛ sogo ye ko jeni cogo dɔrɔn de b'u bɔ ɲɔgɔn na ni ma da la n'o ni sɛ in ye kelen ye dɛ ayiwa a tɔ tora aw yɛrɛ k'a essayer aw fɛ yen nɔ. K'aw ni hɛrɛ bɛn ala k'an kɛ don wɛrɛ jɔn ye.